de kukate mamala gu momo de Canada de ma foi itiga momo de Canada fade sa go de danga de saraka de ita wole kaga se ka 50 € dima itiga momo de Canada wole ko c'est-à-dire ko belle dame ini nyera girimamba de be ala kaliko ku boro sigle inyera concentré len denti bolobe ala kaliba foko bingini yera nyera ni nyera yi bolobe ko formation clé tanduru iga commentaire were be yera ko fatigue gokolo de chejugu de saraka de nyeda pemperele be ala kaliko konyoke daga ko iga commentaire were ga yela saraka de nga gokolo de ndama ndoro ne be fara nyogon jugu sago de ni nyebi nyera griman ba de nyera halakelen de na ete commentaire blam go ga fen jugo ga commentaire wara be sia i nyera ko kolen de ba fo ko ni daga ba ga sigi bamago o daga ko ke me daga indu ikon ga commentaire wara ga ila saraka de ne be nga de ratila i wolela wa isomo we ne ma fa ngo tere jugu de fani nunu ngone ne fima ngo ko chodoro ngo ko kise u fara ngo ka siri au la tula kata nyefe ne fima mu foi ne mo foy saraka de miri balu nantan kolo pompo polo kono wo kele fade sago fade usena samara ita me jian wono ko ale yi présenter ni mo ko ya jatike ko maramba kulenoi ala jatike ko ramunungo kube gere maramba bu labla jatike era kuntela ali mo ye ni mo ye nyogo fe clé fla ou bien clé sabao c'est-à-dire ne olu nana no ko olu be nous présenter nini hein maramba nunu mason ali salon tigi do tamake wa mamu yo labla no malibe o tigi labla tole ayaga labla luken wo be tene parce que dusu bo lu kono ça dit tala ne bo lula ça dit tala ne bo lula tala mbo lula o de bo lu permettre olu be se ku wa ku ke kata mere be to fadin sa wala odgam Umaru barukani uchancha fade njugulu chancha emuya mamea iga mogo ka bubara shitumuni wulila affaire mina ka wasro odgam kumiga baruni muso ka sumuni ke e mai million yerege la fambe fa e mai tellement ete kulungula ete kulujula mina natakade ma otigamu nyedele ko yela dono c'est-à-dire baruni muso ye million mindi o mai no namfani bache bogo kele soni eso machani 5000 € uteka do kele ngala boka di o kele no o yo muteka flanan dun folo tellement e fatimi ye dongle da fo dongle bana fatimo da fatimi re i jodro ko uchancha ne ngo a ngoni wali fana chara jil muso bulu kuma be bane fatimu chien dongle de fana de uchancha ndoro manke wari chuna fatimu nga wari chun fatimu nga sagosi de fara wari la sayero ni wari fana koni chara mo bulu ida kono kuma de beba fatimu ne dala ba nana bengi to migro la dro ima ene walo nane da tiktok fatimu ko ko dro ko uchancha fade jugulu chancha parce que kuma teo befo aya befo na follow bora ka flikata ka blakata ka segigata abana ere mane princesse sigile nga wulile me min dala jetini jugu sago be bokunu faden sago yala kan isigi hala temmolu ya kumeo ni ko be ke mini yere ke kimina lien de pala da lien madri ka koni nyonche sa fi jabati nana mamu nana oluga samawu soro pali kona ya baruni fe nana ya ki shiba ki bulu ba fo ki du papa kamadima amadima ika gerebu palantigi ka aka chire sera sisa wa o chire la segira ka o gerebu palanchi de la segira ka dima ebe taka do jogara na ni mana kule jogara melala mo la ni afani mbache o tigi bo sange abega plug nega bosu wa bala dra nega galenema parce que quand gonde saka kan gonde tere jugude si jugu si jan de fore amazonier gon nunu nyama degi mo che jugu leilila adama de che jugu wale nyuma don bali seli bali jene ya kala jine feta kala nunu nyama dega le mini tigi john nunu dala sayiri yere kolo kibeta ka kule kata ko wo kala mne kata mama blaga ta kulo le otisi fe kulo diminga na taka nga bosi mine cliff la kada dese ga nga kuma ume c'est-à-dire ou vient ngata kule baruni dala ina mfani mbache a kulo ka na ta dimi aka dese ga nga kuma ume yora maro wani uma ito ege Rigini yere sing.
o te sɔrɔ yɛrɛ jango ko ye i y'a min i bɛ kule fo n'i kulela i yɛrɛ la yen dɛ o tɛ e yɛrɛ o tɛ sɔrɔ yɛrɛ jango i ka taa kule o la kuma yɔrɔ min na o le y'o di wa mɛ n bɛ min f'i ɲɛna Oje non c'est-à-dire aw ŋaniya de ka ɲi trop quoi Oje bilayi ni mama bɛɛ de don wallahi bilayi aw ŋaniya de ka ɲi trop quoi ni fa ni ba cɛ komi mɔgɔ bɛɛ n'a dan cogoya de don quoi adamaden bɛɛ n'a kɛ cogoya de don quoi sinon ne ni fa ni ba cɛ hali ni ne kun ye nin kuma in fiɲɛ sama ni dɔrɔmɛ kelen kun dira e ma e kun b'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔ ten o se kun bɛ ne finman ye k'o tiɲɛ cogo cogo ne finman kun b'o tiɲɛ ten parce que e tɛ miiri o adamadenya tɛ wari ye koyi mɔgɔninfinya tɛ wari ye koyi mɔgɔninfinya tɛ wari ye adamadenya ye hakili de ye hali ni adamaden ka dɔrɔmɛ kelen ma deli ka s'i ma mɛ n'i y'a mɛn k'a ka dɔrɔmɛ kelen sera fantanw ni dɛsɛbagatɔw ma ni mɔgɔ nana ta k'a b'a tɔgɔ ɲagami i tɔgɔ la i bɛ bɔ k'a tɔgɔ bɔ i tɔgɔ la mɔgɔninfinya tɛ wari ye adamadenya jujɔn ka girin ni nafolo ye nafolo tɛ foyi ye o bɛ na cogo min o bɛ taa ten de i sera ka bɔ wa mɔmɔ de ka da b'a ka ɲamogoden y'a kɛ don min na réseau kan a ma dogo mɔgɔ si la e sera ka bɔ wa an y'a banni ta réseaux sociaux kan k'a kɛ banni ye ka yɛlɛ ka jigin i bɔra a sɔrɔla jɔn nɔfɛ ne ye biɲɛ finman in tɛ ɲamogoden dangaden terejuguden waleɲumandɔnbaliden fitiri fatara i kumana i m'i sigi biɲɛ kan k'i ɲɛma yeli kan i m'i sigi biɲɛ nɔgɔlen kan sungurubaden biɲɛ kan k'i ɲɛ tɛ ko la kunu sura i ɲɛ ye ko ya kunu sura e y'a dɔn ko baronin bɛ yan kunu sura e y'a dɔn ko baronin bɛ yan kunu sura e y'a dɔn k'e bɛ se ka bɔ k'i bo dingɛ sigi wari kanape jɛman sanfɛ k'i biɲɛ ɲɛsin egara ma ka sɔrɔ ka wari minɛ k'i bo dingɛ la kuma kun i sera ka kɛ yan mɛ kunu na sini baronin ba nɛnina k'a n'a ba foto ta ka na n'a ye réseaux sociaux kan c'est-à-dire mɔmɔ de Canada ka page kan ka taa mama taga na ka na n'a ye réseaux sociaux kan ka uma taga na k'u image tɛmɛ k'u ba nɛni k'e ba buda den nɔfɛ i kumana i bɔra k'a fɔ ko kana kɛ k'a s'agit mɔgɔw ba ɲɛnɛmanw bɛ ka nɛni i nɔfɛ i buda bɛ fermer k'i biɲɛ fermer k'i da ba c'est-à-dire i da ba ɲamɔgɔden e sababuya la mɔmɔ de Canada bo dingɛ den wololen den fɛ e kun tɛ yan mo video kɛla dawaraw de bɔra yan kana kuma mankan wuli an ka jɔn yan parce que mama ka ɲuman tɛmɛ n'olu fɛ parce que baronin ka ɲuman tɛmɛ n'olu fɛ i y'a kɛ i kun t'a dɔn k'i ka 5000 € dili bɛ se bi parce que wari de b'e la kuma i kun t'a dɔn k'i ka 5000 € k'o dili bɛ se bi parce que nafolo de b'e la kuma o t'e ta yan a bɛɛ ni ala cɛ wallahi billahi c'est-à-dire baronin kɛrɛfɛ mɔgɔ o mɔgɔ nin kɔ tuguni a bɛɛ ni fa ni ba cɛ baronin ba nɛnina aw fɛn fɛn y'a ye ni baronin ka d'aw ye aw bɛɛ y'a ye réseaux sociaux kan wa aw bɛɛ y'a ta dun k'a ci u ma wa inbox kan mamala fana bɛ ten uma bɛ ten aw fɛn fɛn y'a ye don min na Momo de Canada c'est-à-dire ani ne bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu kɛra ni terejuguden ka affaire ye a kɛra aw bɛɛ ɲɛna réseaux sociaux sanfɛ c'est-à-dire a dɛsɛra ne la kɔtɔkɔtɔ aw bɛɛ kun ye baronin aw bɛɛ ni baronin ka d'aw ye dɛ ni mama ka d'aw ye dɛ ni uma ka d'aw ye dɛ aw bɛɛ ye nɛnini kɛtɔ la u ba y'an bɛɛ ba di ni fa ni ba cɛ aw man tɛ ka kɛ mɔgɔ ye ka bila olu ɲɛma k'aw bɛ taa wari ɲini ko ka di ni terejuguden ma wari sɔrɔli tɛ dɛ a kɛcogoya wari tɛ o mama ni baronin ni uma ninnu u ɲɛna mɔgɔw ma ni wari tɛ foyi ni fɛn de y'o kɔrɔ ayi o de la ko mobili min dira mama ma ni wari de y'o kɔrɔ mobili min dira buye ma o donna ni wari de y'o kɔrɔ anu bɛ ɲɛ min kɛ mɔgɔ ma min n'o tɛ kelen ni wari de y'o kɔrɔ wari tɛ dɛ mɛ a kɛcogoya ni fa ni ba cɛ c'est-à-dire o la ninnu m'a nɛni dɛ n k'a dɔnni kama hali a video kɛla saraka de nantankolodenw olu bɛɛ y'u sigi yan k'u b'u da don baronin ni mama ninnu na yan parce que k'u dɛsɛra ne finman na
aw sɔnna ka to ko baro ni kelen ka wari minɛ aw sɔnna cɛw tɛ miiri dɛ ja malo t'aw la tan ni ja jɔyɔrɔ tɛ aw la tan ni ko waliju zamzam wa n t'a dɔn ko zamzam waliju an b'a fɔ ko n'an bɔra musow la k'an bɛ se cɛw de la e cɛkɔrɔba barika bannen jugu sago den c'est-à-dire i ka kili wulibali bɛ i bolo yen nɔ i dɛsɛra i cɛɲɔgɔnw na i bɛna se ne ma de pɛrɛsɛsi de ma ne ka baara ye k'i kili lawuli de komi i kili salen de don i ka kulusi kɔnɔ i kɛlen don jɛgɛden de i bɛ ɲini i kɔfɛla de fɛ ne ma de pɛrɛsɛsi ka baara de ye k'i kɔfɛla kalan k'i cɛya lawuli k'i ju wuli ka muso furu ka d'i ma i ka kɔnɔ da la ka den wolo ma de pɛrɛsɛsi mankan don waliju zamzam n'i ma kɔnta i bɛ kɔmantɛri wɛrɛ bila baara min bɛ ne la jamana in kɔnɔ komi ala ye dan k'e kɛ saraka den fugari den ye jugusago den ye k'e fin k'i girikisi ka verre noir ta k'a don i kɔfɛla ni ɲɛda la donc i ma mara i tɛ se ka ɲɛsin i cɛɲɔgɔn ma i bɛna ne mande pɛrɛsɛsi de ka direct kɔnɔ le travail que j'ai fait komi i kɔfɛla mɛnna terekɛra o fara la n bɛ n'i kɔfɛla de kalan k'i kili la wuli ni maya ka a to ten ka kɔɲɔmuso ɲini ka d'i ma i k'i bo dingɛ ta ka taa kɔnɔ dɔw la commentaire dɔ wɛrɛ la yɛlɛ i ma bloqué aw jɔ ma ji dɔɔni mi voilà mina ji dɔɔni dɔrɔn de mi i bɛ commentaire dɔ wɛrɛ bila na dɔ wɛrɛ bila aw cɛw de tɛ réseaux sociaux sanfɛ yan nɔ yala musow ka directives kɔrɔ dabaya ni kanta kantanya kan fɔ la n'ala sɔnna ma i bɛna k'i kɔfɛla kalan ni zamzam ji ye san commentaire dɔ wɛrɛ bila ne t'i dɔn ne t'i bɔrɔ dɔn ne mago t'i la commentaire dɔ wɛrɛ a bila yan dɔrɔn voilà kuma in bɛ yɔrɔ min na o le y'o di ne mago t'aw la n y'a fɔ aw ye ni n'an ka direct sigi a ye tɛmɛna i ko kunun tɛmɛna kun na sini na cogo min na ne mago t'aw la ne ka sira t'aw la aw sara aw balo la o y'aw kungo de y'aw n'aw somɔgɔw bolo ne fin man ka papa ka taa la madame Aïdara o le voilà aw bɛ miiri o kuma la o aw ka jagoya mɔgɔ ninnu aw ka madame la quoi la min bɛ Côte d'Ivoire ye madame la quoi a tɛ se ka wari d'aw ma i ka bilakoro min b'i nɔfɛ bilakoroya cu la i nɔfɛ o tuma dusu t'a kɔnɔ ninnu bɛɛ ye denmisɛnninw de u ye baara de k'u yɛrɛ a entrepreneur lamaw u ye baaraw de k'u yɛrɛ ka wari ɲini ka bila u poche kɔnɔ i ka bilakoro min bɛ c'est-à-dire n'aw ye ɲɔgɔn nɛgɛ n'aw ka YouTube ye wari ni minnu sɔrɔ k'u ladon i ka bilakoro min bɛ olu minɛ c'est-à-dire k'olu fara ɲɔgɔn kan diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la ka taa diɲɛ yaalaw kɛ c'est-à-dire ka taa juruw ɲini musomanin wɛrɛw fɛ ani ka taa yaala ni musomanin wɛrɛw ye o kuma la o tɛ baara la a tɛ se k'a den fɔlɔ denkuni kɛ i dun k'i jija e bɛ denkuni ko kuma min na a ka sanu ɲini ka bɔ Dubaï ka na sanu don i kana sanu juru kana ta dɛ a juru kana ta dɛ n'i ye sanu juru don i kan na ka n'i sigi denkuni kɛ kɛnɛ kan i bɛ sanu juru i b'a den walaka a juru kana ta dɛ i t'a f'i ka bilakoro ɲɛna komi i ko k'ale de bɛ denmisɛnninw ka ekɔli wari sara la ko 1 million ekɔli min sara yɛrɛ tɛ tɛmɛ 25,000 de ekɔli min sara yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan c'est-à-dire n'i nan'i sigi diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'o de bɛ ka denmisɛnninw ka ekɔli wari sara mɔgɔ min tɛ baara la a tɛ baara kunna a tɛ baara juru a tɛ kulun kunna a tɛ kulun ju la c'est-à-dire ni Mali musolu Senegali musolu ntɛbila musolu la ka kiyama ni o da yɛrɛ bɛ na ko mun yɛrɛ ko mun yɛrɛ nga nimero ala n ko tɛ se saraka den ka dɔnkili da cogo la nga nimero de disile kabale muso n tɛ se muso le cɛbale i ye fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye o bɛ n'i jɔ n'a dasi feere kelen ye saraka denya la i kɔrɔ a tɛ barala fama den tɛ de e m'a fɔ k'u fa ye du kelen du bɛɛ ma ala fama den tɛ de e m'a fɔ k'u fa ye du kelen du bɛɛ ma bisimila i ma furu ka don so kɔnɔ o kana kɛ problème ye a tɛ se k'i ka denkuni fana kɛ o tuma la f'i ka wuli geribu palani na tuguni ala ta kɛra ta tiɲɛ ye sa ta kɛra jugusawa ye dɛ a ye jeli o jeli ye n'a jiginna a ka denkuni kɛ kɛnɛ de kan a bɛ mɔgɔw ka bonyamasegin k'u ye a ka denkuni kɛnɛ kɔni a ka denkuni kɛ kɛnɛ kan
c'est-à-dire abe soro di o yoron la ka bunyama segi ke mɔgɔw ye o b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ sera ka denkundi kɛ kɛnɛ ɲɛnabɔ aw ta bɛna to ni gerebudenya de ma aw tɛ se dɔnkili da la aw ka dɔnkili tɛ wari ladonna aw kunna dabadenya la mɔgɔw ɲɛkɔrɔ sarakadenya la réseaux sociaux kan c'est-à-dire aw bɛɛ faden sagodenya la jeli ɲɛnamaw c'est-à-dire olu ka jatigiw nɔfɛ deli la duguma in ten i b'a fɔ ko ɲinɛw ni totow hein kebe kila ka n'i sigi n'o wari non mais ni malo bannen la koyi kɔrɔkɛ ko ya k'e artiste di artiste ni mɔgɔ ka wari nɔfɛ e tɛ artiste de ye a bisimila an ma deli ka Umu Sangare ni wɔn na an ma Salifu ye ni wɔn na e ma ye Umu Sangare yo ye ale bɛ kobaw la tournantbaw la Europe ninnu na a bɛ taa ka tournantbaw kɛ k'a ka wariw minɛ k'a bila a kunna hein e tɛ jeli ye i kɔrɔkɛ ko ten aw jɔ an ka daga faga fɔlɔ an ka tasuma faga an ka daga tulu a fago yi ɲɛ makadi an kana yɛrɛ dumuni ma mun bɛ fago yi tobi de la ni ma taa n ka fago yi tasuma faga n bɛ tobili la n'a tila ni kumaba in bɛ la ka taa n ka na sisilen sara Adama o bɛ bɛri sa n taara o faga fɔlɔ k'o bɔ a la mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye invite-moi à manger n tɛ ɲɛ jugu ala wala ne sɛgɛn min kɛ bi ka taga n ka sogow sɔn o doniba taga na ka na n ka daga sigi n tɛ mɔgɔ si invité ko ces fans ont dit qu'ils n'ont pas besoin de jatigi ici jatigi yɛrɛ t'u bolo jatigi yɛrɛ tɛ wa baroni tɛ k'aw jatigi ye yan jatigi yɛrɛ tɛ ninnu bolo depuis ala ye ninnu da ninnu ma deli ka jatigi yɛrɛ sɔrɔ ne de filɛ ne k'o fɔ u ye depuis ala ye ninnu da ninnu ma deli ka jatigi yɛrɛ sɔrɔ u mago tɛ jatigi la u b'a sɔrɔ de pourquoi aw m'a poster c'est-à-dire concept c'est-à-dire a fɛn fɛn mana a ka téléphone ni ta dɔrɔn u bɛ n'i sigi dabadenya kanfɔ la aw n'aw ka jelimuso ta bɛ to ni maloya ma ni Odgam ka personnel le ye nin ale ni Safi Jabate olu ka personnel le ye nin hein i m'a ye u bɛ k'u ka jeliw u ka joli personnel ni minnu ka di e m'a ye u bɛ k'olu ladi yan hein an m'a ye mobili dagɛlɛnw bɛ ka labɔ ka di yan an m'olu yan an m'a ye mama bɛ k'a labɔ cogo min na baroni bɛ k'a labɔ ten k'a di yan i na t'i ka gɛrɛbu mina ta ka bɔ ka n'i sigi mɔgɔ dɔ la ko woyo wayo e tere juguden waleɲumandɔnbaliden nantankolonden c'est-à-dire i ka gɛrɛbupala a bɛ mɛn sanfɛ zen na yanni gɛrɛbupala in bɛ jigin dɛ i ka tere jugudenya a bɛ sama ka bɔ mɔgɔw kan e b'i si ban